Sunje. Tagan ci sun bayan woro. Ye tagan bese tagadiya. Alache. Nyani nyache ebene chigata. Nteta oroshi. Sunje. Figa don afo. Libi ni ciyace. Kadaga. Ne fabi faci. Aka kane fane gici. Ne ma foki fate ne faci. Ga ne de tite ga chila. Ne mi sabal. Dono ne bege sate. Sungalo ani nyantuma umbani nyanguma sungalo yi sigiro manye kui ko ni karba sigiro di o tuma na karba de tɔgɔ sɛbɛnnen don sigiyɔrɔ in kan wa baasi tɛ na ba filen kelen don fɛ dɛ Sungalo. baasi foyi tɛ na fanyombo ako basite sungalo furo dama ani basi de beka yara ate basi ko basi bala hali furu wa hali basi bala ya da do a ke lo la de ani wula ni karba sak ni baman kamale karba wa Deliver nedo. ni wa dugu do wati karba Deliver nedo. kori basi la karba Bashi foi tena. sigi bam karba sigi rabi Kariba. Bashi ti. Table yara dum. Or bashi ti la. cɛbilen kariba batara ma bla Sungalo. cɛbakɔrɔ min bali o tɛ tiɲɛ fɔ Sungalo. naam E ta kalama ko yan tɛ bilakoro sigiyɔrɔ ye wa? mana mamani fo ko bilen sabi kariba kabini nin jiri in fɔlen na yan don min na bilakoro siɲɛ ma deli ka cun yan wa bilakoro yɛrɛ sigilen tɛ fɛn in kan sɛsi in kan Wa e ye bilakoro ye dɛ. N'o tɛ e ɲɔgɔnna foyi tɛ yen min bɛna ka n'a sigi nin sigiyɔrɔ in na yan. Jeliba aw m'a ɲɛfɔ a ye wa? ni y'o de fɔ a ye koyi n ko ni sɛni ma kusi mɛn cɛ a bɛ faraw mɛn koyi kariba n y'a fɔ a ye dɛ k'a f'i ɲɛna k'a koloci ni cɛbakɔrɔw b'u ka kuma na bilakoro de fɔlɔ bɛ nɛni kɛ I dan b'o bilakoro min na o bɛ n'i kaya tigɛ ala a tɛna mɛn. Nka n dan b'a la e ti bi tɛmɛ bi dɔrɔn tɛ wa i ti wuli ka bɔ i nɔ in na yan. a fɔli ka nɔgɔn n'a kɛli ye f'i k'a dɔn ko dɔnni tɛ maa kelen fa ka bulondala siɲɛ ye anw bɛnbaw tun bɛ sigi jiri in kɔrɔ yan an mɔkɛw tun bɛ sigi yan an faw fo ka na se anw ma yan Ne ko i mɛ bulɔ d'a ma ka ɲɛ wa walima a ko bɛ cogo di de? Dɔ fara a ka filen kan. nin de ye bamananya ye koyi Dɔ fara a ka nin de ye filen kan. bamananya ye billahi ne y'o de fɔ n ko bamananya ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ko to ɲɔgɔn da la an ka ko dɔ kɛ ɲɔgɔn ye kariba e ye maa caman da ni hɔrɔnya ye dɛ sigiyɔrɔ bɛ yen kariba A mɛ se sigi ko la. N bɛ sigi yɔrɔ min kɔrɔlen. N'an b'a la n bɛ sigi yen. batara ma dɛsɛra ko ale tɛ se dɔ la kɔrɔ dɛsɛ ko kɔrɔ Sungalo. I bɛ bɔ sigiyɔrɔ in na wa walima i tɛna bɔ sigiyɔrɔ in na de? nin kɔni ye ne sigilen ye sa fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Baasi tɛ. Ne kan ka min kɛ n b'o dɔn. N bɛ n kɛ kɛta dɔn to yen. batara ma ne m'a f'i ye ko ne ka fisa ni nin ye babilen Babile. jagoya tɛ dɔ la min ye a ye sungu sigi ɲɔgɔn na Babile. kariba a ye Naamu. sungu sigi ɲɔgɔn na sunkalo a dɔn k'a fɔ k'i ni kariba kelen tɛ ɲɔgɔn na dɛ maa man fari
e jigi de ka fari nka jeliba y'a f'i ye cogo min ni basani ma ni cɛni ma kusumɛ a bɛ faraw ma dɛ ni basani ku ma tigɛ kariba a fɔ sunkalo ye k'a tɛ tigɛlɛ yɔrɔ dɔn k'a k'i sabali sunkalo sabali dɛ sabali bamanan na sabali i kuma cogo dɔn hɔn e tɛ dɔwɛrɛ ye siranbaatɔ kɔ ni ne siranna don o don ni n sigara n fari yɔrɔ o yɔrɔ la k'o bɛ siran n b'o tigɛ k'o fili o don o tɛ ne farikolo fan dɔ ye sunkalo jeliba sunkalo mago bɛ min na sisan ko tɔ bɛ fɛ ka kɛ ŋanakɔrɔbɔ ye nin dugu in na cɛ min bɛ kɔrɔbɔ ne tɛ cɛ min bɛ kɔrɔbɔ ne tɛ Babile. ne fana tɛ siran wa n tɛ siran ɲɛdɔn E k'i da to a nɔ na. Ne ŋɛ kɛta kɛ a y'a to nin k'a ka gulɔ min a k'a min kan fɔ. ni dugu mɔ kɛla ninnu e ka fɛn ninnu tɛ wa olu tɛ se ka foyi kɛ ne la mɔgɔ caman bɛ dugu in na minnu b'a fɔ ko ɲɛna Jeliba, n'u ma sabali, ne b'u bɛɛ ko tigɛ sisan. sabali an k'an tulokɔrɔla e yɛrɛ wolo e ka sabali i t'a dɔn ko a ɲɔgɔn ma e yɛrɛ wolo a t'a dɔn ko kun ninnu ɲagaminen don a b'a to naba yɛrɛ ta tigɛ Jeliba. Kɔɲɔbɔ laban a n'a yɛrɛ k'u tigɛ ka sɔrɔ maa bɛ s'a ma. a kana cɛya kɛ wɔwɔ di dɛ malo i kɛra ma n'o tɛ jeliba i ka sangabatɔ ye ban bɛɛ wait ja fa Jeliba i ni fa ɲɔgɔnbɔ a ye wolojugu in su sama ka taa ne fili yan fɛ yen. Kariba bamanan bɛ kɛ tan de n'i bolo ja ye i ni ce Anw tɛ i ka nin kɔrɔbɔ. tɔgɔ ɲuman na A ye nin labɔ sɛsi in kan n kɛ n sigi a kan ale bɛ kɛ ka maa tɔw ladi. Batarama bilale i ye nin fɛnɛ ku tigɛ wa? aa An b'i kɔrɔ yan dɛ. i kɔni fara sa pake Ko kɔni banna ka ban koyi. Batarama bilale wa su ka girin ni fɛn la n'i yɛrɛ ka girin cogo min. n bɛ ka gulɔ min batara mɔgɔ in su ka fɔlɔ Babile a i ni tɛ ŋanaya ne nin bɛ kɛ bilakorow la ɲɛ bɛ fɛ ka don an na dugutigi bolo kɔnɔ. Zan n'i taara kulonkɛ la kana mɛn dɛ wa n tɛ fɛ ka mɛn k'a fɔ k'i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na ma n y'a mɛn hali a tɛ mɛn cɛw bɛ ye kɛnɛ min kan ne fana bɛna ye o kɛnɛ kan sabula ne cɛya sira ta ka ban don dɔ la ne bɛna kɛ cɛfarinba de dugu in kɔnɔ fo ne ka juguya ka tɛmɛ ba kan e n den kana k'i fa ɲɔgɔn ye dɛ ka d'a kan i fa kɛlen don k'a yɛrɛ nege bɔ duguden bɛɛ la e dun nana k'i fa ɲɔgɔn ye dugumɔgɔw laban bɛ taa ka dugu t'i bolo n den n den taa i fa nana taa fa nana naamu baga ma da k'a sɛ ka tigɛ tan ka tila ka ne wele ne ka na n jɔ n ba su kunna ko ne ka taga dugulamɔgɔw wele k'u ka n'u ka su ta nka ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn fo ne ka ma ta juru sara de baga dɔn saya ye mun ye Sunjɛ ne m'a fɔ ye ko e fa tɛ se ne fa la ne fa m'e fa sumalo ɲi minɛ o ma ban ne la koyi e fa m'e ba da k'a sɛdenni kantigɛ wo Sunjɛ
a ma ban dɛ ne bɛ kɔ fo ka taa fɔ mun kɛra a laban ma dogo dugu in maa si kelen pe la ala tɛ sunɔgɔ ɔ bamananw ko ten koyi ko daa den ye n tɛgɛnɛ de ɔ n'o den ye nin waleya ta o si bali maa la dugu in kɔnɔ dɛ a bɛ bali aw denmisɛnw de la a ma kɛ aw minnu ɲɛna a bɛ kɛ ko kura ye aw de bolo ɔ nin bɛɛ lajɛlen kama sa ne ye dugu in bila ka na n kalifa zira in na yan yanni n ka don laban cɛ o de la kilenna ko o de ka di ne ye bi wa ni kɔnɔw ani waraw olu fɛ jɛ ka di ne ye bi n'an ka dugu in sigi ye bi Bazumana ɲininkali kelen bɛ ne fɛ o yala e bɔlen filɛ k'i n'i kalifa don zira in na duguden bɛɛ na se ka bɔ tan wa aw ma miiri tile kelen fiyewu ka laada in wuli Nam bamananw ko ten ko nkaba fura ka bon bari n'i da ma bamananw ma se k'a wuli yɔrɔ min y'a dɔn anw jeliw kɔni ta ye tɛmɛ an ka taa ye o se wɛrɛ tɛ su ɲɛ dɛ dangɛrɛ kan kɔ n'i ka kuma mɛn nka n bɛ n kali ye ne den tɛ bɔ fiyewu ka ne ɲɔgɔn sɔrɔ an ka dugu in kɔnɔ nji i kumana dɛrɛ ni maa min y'a kali k'a bɛ npogo don sama la n'i sera k'a kɛ i ye koba kɛ dɛ nka n'i fana ma se k'a kɛ i ye kumaba lankolon fɔ dɛ kosɛbɛ o ye tiɲɛ nka dugu in bɛɛ ka kisi kama ne ji sɔnnen don k'a ni di nji naamu n bɛ dugawu don i ye i ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn na a sendayɔrɔ ka ca dɛ nka n bɛ dugawu don i ye baasi tɛ aw ye jeliw ye wa gindo caman b'aw bolo ni nji b'a fɛ ka labɛn cɛya labɛnw na yaasa n fana bɛ se ka n kɔgɔ da a kɔgɔ la cogo min na yala i tɛ maa dɔn min bɛ se k'o labɛnw na sabati wa nji naamu n b'aw maa dɔn nka i bɛ taa i bɛ na baasi tɛ n'ala sɔnna a ma n bɛ segin n bɛ na baasi tɛ n bɛ sira ɲini o la ayiwa sira b'i bolo ji n taara fɔ ko i ka so u k'i ma k'i taara nakɔ la faama ko ka mago b'i la sisan k'i k'i tɛlɛ ka bila ne ɲɛ i ka taa so a bɛna mun de fɔ n ye o tɛ ne ɲɛ sira la a teliya bɛ nin i teliya Mama, I got chicken fly. Edenji. Ikimirika. Ji. Ikimirika. Imamea. Venez quoi? Ji. Como battre mo kuma de be da dugo no.
Ko tɔw taara min fɛ e bɛ fɛ ka taa o fɛ baasi tɛ nka n b'a dɔn mun kɛra bajana i b'o kalama mun kɛra sujɛla ma dogo mɔgɔ si la nka n'i ko sirali ka di i ye i bɛ taa o fɛ zan e fɛ ko dugu in ye kelen facɛn de ye wa i tɛ min kalama f'i ka da la k'a fɔ k'i ba kelen man kana wolo dɔ kɛra sa maninfin ni tɔɔrɔli dabila ne ji sunjɛ ka kɛlɛ n b'a kɛ fo k'a s'a danna wa bi ta ko bi ta ɲɛ zan ne ji ka sira kan n t'a dɔn min bɛ kɛ na dɛ nka ne bɛ min kɛ n b'o dɔn ayiwa o bɛ kɛ nka kɔrɔni yɛrɛ ye o kojugu a b'a fan ci e ye ta kɛ a tɔ ne ta ye ma nin ka jugu bi dɛ Ende ma n'i sigilen don wuli k'i jɔ ji in ja fɔlɔ n k'o bɔ Ende a kɛra cogo di e k'a to sa n ka ji in bɔ sa Ende ma ne ko zan ye jɛni ye di zan wa zan o kuma fa de b'e la e tɛ se k'i ɲɛfilɛ de wa a fɔ aw ma baara wɛrɛ sɔrɔ ni zan kɔlɔsili tɛ aw kamalenkɔrɔbaw aw de b'a ci bila ko maa kɔlɔsi dan b'a yɛrɛ i t'a dɔn ko samiya selen na bɛɛ mago b'i den n'a foro la ci wɛrɛ tɛ aw la maa ni kɛnɛ karaba k'o kɔlɔsi aw y'a ka cɛya don galama la koyi aw ma kɛ dugu in dɔ ye fiyewu hali aw ka bamadenya ko ka bɔ aw la o ko bila a to yen a bila i bolo da i dusu kan sabula faama ma yamaruya d'an ma k'an ka se mɔgɔ si ma n'an sera nin ma sa e ka gosili tɛna ko nin na a bɛ sa an bolo a bɛna kɛ kungo ye an ka nin n'a kungo to ɲɔgɔn na i y'a faamuya an ka taa tɛmɛ ka bɔ yen yɛrɛ faga su in aw man dɔn nin nka n'an bɛ ɲɔgɔn na an na ci ɲɔgɔn na Ende Namu. ne bɛ fɛ ka baro dumanba dɔ de bɔ yen Dumi sɔn ka diya ne ye kɔni. ne tun bɛ dugu dɔ de la don dɔ ne tun bɛ yala yala la kungo kɔnɔ giligi ngɔni de ye n sen tuntun suwa a taara bɔ fo n kuncɛ cɛmancɛ la Ma. Giligi ngɔni k'e sen sɔgɔ i sen tɛgɛ kɔnɔ. Ka tila ka n'o kun bɔ fo i kunkolo cɛmancɛ la. kosɛbɛ kɛ Ma, ne m'o faamuya dɛ. n bɛna walawala i ye i b'a faamu cogoya min na ne tun bɛ dugu min na dugu in masakɛ kun ka jugu o ye juguya dan ye a kun kɛlen don ka laada dɔ de sigi muso o muso n'i ye kɔnɔ ta dugu in kɔnɔ n'i jigin wagati sera a bɛ jɛ i fɛ Ende o wagati muso si kun kɔnɔma tɛ dugu in kɔnɔ fo n'a kɛra ne ye ne tun lajɔlen don e de la
Ande ni jigin wagati nana se a y'a ka laada jugu in lakile ne la o kɛra sababu ye malo kumasuli n ka hɔrɔnya ni danbe kama ne ye dugu 7 de don ni dugu in cɛ hali n tɛ fɛ k'a tɔgɔ fɔ n da la Ma o ye dugu jumɛn ye du sigi dugu nka ni ala kun sɔnna ka den cɛmani 1 nɔgɔya ne ye k'a fɔ o kun tɛna ne ka ŋɔni sama ka bɔ ne sen na walasa ne kunkolo ka lafiya Ma f'i k'a dɔn k'a fɔ ko musoya ye koba de hali ni ne man k'a f'i ɲɛna n den e b'a fɛ ka mun de fɔ Ma musoya ye koba de wa muso kɔnɔ fɛrɛ ka ca kosɛbɛ wa ni muso ko k'a bɛ ko o ko kɛ a b'o ko kɛ k'o ban pewu n'a kɔnɔ fɛrɛw ye n den e b'a fɛ ka mun de fɔ Ma ŋɔni min b'i sentigɛ kɔnɔ ne b'a sama ka bɔ wa hali a ti gɛlɛya n den f'i k'a dɔn k'a fɔ masakɛ in ye cɛfarinba de wa dalutigiba fana de don Ma da ne la i ka tigɛ n na i ka dugawu kɛ n ye ne bɛ nin ko in sen fo ka taa s'a dan na n den ala k'i fonsi Siga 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 n bila ka b'i bolo Siga mun de kɛra i la jɔnni ye nin jɔnni sura fɔ n ɲɛna ne bolo n ko cɛ de bɛ nin dugu in na yan nka ne nan'a ye a bɛɛ tafetigi kulusitigi kelen a t'a la e b'a fɛ ka mun de fɔ ne b'a fɛ ka min fɔ e t'o dɔn ka tɛmɛ ne kan e ma masakɛ cɛfarin tɔw ye yan u b'u k'u ka dugu la mara cogo min na e ma cɛfarin tɔw ye yan u b'u k'u ka dugu ladon cogo min na k'e ye masakɛ ye bilakoro bɛ n'a da sago fɔ e ka du kɔnɔ hali sɛ o tɛ wuli ka bɔ a fanga k'e ye masa ye tu ne tigɛra e la Siga olu ye manamanakanw de ye sa a si tɛ tiɲɛ ye a si tɛ tiɲɛ ye a bɛɛ bɛ ka kɛ n sigilen ɲɛ wagalen ɲɛna nkalontigɛ fana don nin jogo la wa a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ si ka dugu in na yan ayi Siga sabali ne kan ka mara yɔrɔ min na o ye cɛfarinw ka ca yɔrɔ min na cɛfarinw bɛ sigi yɔrɔ min na ka caya sabula ka d'a kan ne yɛrɛ ye cɛfariden de ye Siga a ma s'o ma ne bɛ deli e ka sabali a kɔni ma se taali kɔni na wa ne bɛ layiru ta ye walayi bilakoro min nana da sago fɔ n ka du kɔnɔ f'a ka nimisa nin kɛ a ka kɛwale la k'e bɛ ko bɔ a la ni ko kun kan ka bɔ a la o kun kan ka bɔ a la kabiri bi tɛ Siga halisa ne b'i deli e ka kɛ sabalibaga ye kana fɔ k'i bɛ taa n bɛ layiru d'i ma bi kɔfɛ i bɛ kuma kura mɛn dugu la wa i bɛ ko kura wɛrɛ ye fɔ ne y'a ye ɲɛ la n'o tɛ i ka kuma cayara nkalontigɛ cayara i ka kuma kɔnɔ n tɛ siran i ɲɛ k'a f'i ye Siga e t'a kɛ wa bilakoro de y'a ta kɛ nka ne b'a dɔn ne kan ka mun kɛ sisan kɔkɛ n b'a dɔn i den kɛlen don ka sira mun ta i bɛ caman kalama a la o de ye sira jumɛn ye i den jɔnba ka de ko f'a ka masakɛ fara ne dun b'a dɔn zankulo mana don kuma in na walahi a b'an bɛɛ bɔnna nin na n'o siga bɛ e la o siga tɛ ne na bari ne b'a dɔn ji ye cɛ ye wa cɛden de don wa a ye min fɔ a b'a kɛ
a bɛ se ka kɛ ko in kɛlen kɔfɛ an bɛ se ka kɔlɔlɔ kɔni sɔrɔ. Kɔkɛ, n ko Zan ye dalulutigi de ye wa cɛfarin don dɛ a ni y'a ta ye. F'i k'a dɔn ko nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ. Deli masa ye yiri min turu fiɲɛ tɛ se k'o ben Zan ko k'o yari. Ngɔku o falennen don ji kan wa ji bɛ taa n'o y'a sagola yɔrɔ la. Cɛ aba ani sɛgɛ aba nɛgɛ ala ka teli n'a ka ciden awɔ nin tun ye taatɔ e yɛrɛ de ɲini dugu kɔnɔ sisan o ka di kɔni awɔ an bɛ lamɛn i bɛ sira min kan nin i cɛsiri a fɛ kosɛbɛ i k'i timinanja ne ɲɛ b'a la dugu in kɔnɔ yan bi maa min bɛ se ka ŋɔni bɔ dugu denmisɛnw sen na e don e n ji don dɛ wa ɲɛ b'a la dusu bɛ bama kamalen min kɔnɔ e n ji don wa ɲɛ bɛ dugu ka sankɔrɔta la denmisɛn kelen min kunna e n ji don o kama n yɛrɛ seko ye min ye ani n fa ye min di yan ko n ka bamanan kamalenw dɛmɛ ni m'o di i ma n man ka jeliya wale kɛ ayiwa nin minɛ n m'a fɔ ko i tɛ sa dɛ nka ala ta kɔfɛ maanifin sen fila jinɛ olu kɔni tɛ se ka k'i ni sababu ye abada baasi tɛ i ni ce i yɛrɛ ye dugu bɛɛ lajɛlen kama n ye n bolo don a kɔrɔ ala ka barika don a la amina yarabi nin tɛ foli ko ye e nin de ka kan n tɛna taa dugu la bilen n bɛ segin ka taa n da yɔrɔ la ni n bɛ da an ka da n'a ye awɔ ni n bɛ wuli n ka wuli n'a ye siga t'a la baasi tɛ ne yɛrɛ tun t'a to don kungo kɔnɔ nka o tɛna bɔ bilen fiyewu n bɛ segin o jaasa ka taa ni n donna baasi tɛ i ni ce ka wula hɛrɛ d'a ma aba Nam kɔkɛ a bɛ a gulonnen don gɔ in dɛ Nam Ni je fa bɛ ne ni ma se ka daba ye. kam ne nana n'a ye ne ma maga a la a dun bɛ gɔ in na ye ka daba in tɛ e ɲinɛ ma kɔni ɲininkali kan ka k'o la o tɛ baasi ye n bɛna taa kungo la ni n jin nana i k'a fɔ k'a ka mɔ kɔnɔ yan mago b'a la ci dɔ la kana bɔ dɛ an tile an man tile jigiba masakɛ ko k'a mago bɛ i ni furumuso la a ɲɛkɔrɔ sisan k'an y'a faamu k'an bɛ kuma la n'an tilala an bɛ na ko an kana an kɔ don aw la fiyewu a ye bila an ye an ka taa tɛ baasi ye an ka taa bato an ka taa Siga ne y'o de f'i ye dugu in ne b'a kɛ n sago ye wa k'a kɛ e fana sago ye o tora fama o filɛ nin baba k'e tun y'an wele siga bilakoronin mun nana mana na ka fɔ o don na nin y'a fa n'a ba de ye n y'u wele u bɛ na de u b'u kunbiri gan ka yafa ɲini f'e ka yafa jigiba aw den ye walejugu min kɛ n m'a dɔn aw b'a kalama wa aw de b'a kɔfɛ o tuma aw b'a kinbiri fa deli siga fɛ f'a ka yamaruya d'aw ma k'a yafara a y'a kinbiri gan faama i bonya b'an yɔrɔ wa n bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ nka ne kan kunbiri ko gan muso ɲɔgɔn ye o ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ ne b'a dɔn k'a fɔ k'e ngana de ye
Batara mogoni. Musolongolo ni dete ke foya reko. Nga mega tola di. Hakimiriga. Fama. Ba ɲini fɛ I ka yafa ma. Bari muso de don. A y'a ka musoya baara de kɛ. I ka mago to. Ka tila k'a ɲini fɛ an denkɛ waleya min kɛ a tɛna segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan bilen. Jigiba. Aw tɛ ɲɔgɔn yafa deli ne fɛ. Aw bɛ ɲɔgɔn yafa deli siga de fɛ. Aw bɔ kimiri gan bɛ yafa deli siga fɛ. Fo ka yamara d'a ma ko n yafara. Fama, I b'i yafa ma. A y'a fɔ siga ka yafa ma. Siga I b'i yafa ma. Ne yafara. Kunajago kelen. Ni siga ka yamara kun tɛ, aw siri kun bɛ bɔ yan. E bɛ ko dɔn. Batara mɔgɔni. A wuli ka bɔ yan. Siga ne ma fɛn ɲɛna wa? N ko dugu n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ne ta ye. N ko tile filɛ na bɛɛ I bɛ kuma kɔrɔ min wa a bɛ ko kɔrɔ ye wa? Wa nin y'a daminɛ ye dɛ. Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ k'e sagoya de la. N'i ko fɛn o fɛn ka di ye. Batarama ninnu u tɔɲa ɲɔgɔn wɛrɛ ye. Siga min ka di ye o de bɛ kɛ yan. Kɛnɛ karaba. I dan ye ne ko. Ba. Ni ye ne jiselen ye maa bi. N sirannen don wa n jɔrɔlen don kosɛbɛ. N ye yɔrɔ caman kɛ. I bɛ jeli ba zumana dɔn kosɛbɛ. Ale de ko n k'an jigi sɛmɛ I la k'i ka don jigi kɔrɔ. Kɛnɛ karaba. Ne sekun ka gɛlɛn dɛ. A to n ma fɔlɔ. N ka filɛtaw filɛ k'a ye. N'a kɛra cogo min n b'i jaabi sisan. Hali bisa dankun jinɛw n m'aw wele. Soforokun jinɛw n kan b'aw ma. Mɔgɔ nalen bɛ n fɛ yan bi ko n k'a mago ɲɛ. Wa n b'a dɔn fana a bɛ se k'a mago ɲɛ ka di yan. A ye kibaruya dɔw fɔ n ye dɛ n k'o da a tulo kan. Kosɛbɛ. Ci. Nam. I hakili latigɛ n'i nakun dɔn. E nakun tɛ ka masakɛ fa wa? Kosɛbɛ. Walasa dugu ka diya. Kɛnɛ karaba. Naam. A bɛ n'a fɔ I bɛ n kɔnɔ. O ye ne nakun tigitigi yɛrɛ de. N dɛmɛ. Sabula maa min don. Dɔnko caman b'a la. Baasi tɛ. N b'i dɛmɛ. K'a kɛ I n'a fɔ I y'a fɔ cogo min na. I hakili latigɛ. Bolo min ye si don mɔ na, o bolo kelen de bɛ tila k'a bɔ o mɔ kelen na. N'i y'a mɛn masakɛ, ne dun, kafa ni yada, o man di diɲɛ fɛn foyi ye. O de la sa, n ko bolo min ye si don mɔ la, bolo kelen bɛ tila k'a bɔ. N bɛna furamugu 3 d'i ma.
N'i sera k'a bɔ a bɔcogo la i bɛ kɛ dugu in tigi ye fɛn foyi tɛ se k'o bali. Baasi tɛ o kuma n b'i lamɛn. Nin furamugu in filɛ nin i b'a nin mugu in ta i b'a ɲagami musow ka laadala joli la n'i y'o ɲagami o la i b'a mugu fitinin kɛ masakɛ sennɔ la a sendannɔ n'i sera k'a k'a la i k'i sigi k'i hakili latigɛ n'o ye. Nin furamugu caman min filɛ nin n'i b'i ko wagati o wagati i k'i jilaja i ka nin dɔɔni k'i koli ji la. Nin furamugu min fana filɛ nin i bɛ nin kɛ sɛbɛnden ye k'a bila i kun kana ɲinɛ sɛbɛnden in kɔ abada i b'a to i kun fo waati min na n'i sago sɔrɔla. Fura in dir'i ma cogo min na i k'i jilaja i k'a k'a kɛcogo la ni Ala sɔnna dugu in i b'a mara. Baasi tɛ n'Ala sɔnna ma n b'a k'i ta in fɔcogo la. Ayiwa sira b'i bolo i ko nin de bɛ kɛ musow ka laada joli la. kosɛbɛ. O tuma n bɛna. Sira b'i bolo. Mayama ne dabali bannen don dɛ. Mun na? Kɛ i ɲɔgɔnna sunkuru ɲuman ye an ka dugu in kɔnɔ yan ko n'i ka cɛ wɛrɛ foyi t'i la ni nin ji tɛ o de kɛn bɛ k'an dabali ban kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ k'e dusukun ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ si fɛ ne ji kɔ Maya mo kelen nungan kamana gane. Nji. Ke kamana gawa. Mo ya nga nisɔdiya de. E m'a faamu. Ni ne ko ko n kamana gannen don a tɛ n'a fɔ i man di ne ye. Mayama i ka di ne ye kosɛbɛ nka ŋanaya man di dɛ ŋanatigiya de ka di sabula n'i ko k'i bɛ kulusi don sama na i ye kuma ba fɔ n'i y'a kɛ i ye koba de kɛ Mayama a ka gɛlɛn kojugu n sirannen don wa n jɔrɔlen don kosɛbɛ. K'i sira mun ko la sisan? Mayama ne n ci de sɔnna k'a ni di dugu in bɛɛ tɔgɔ la k'an kɔ da zan kɔ a la fo ne ka zan ni minɛ. Ka zan faga Nji ne nimisara e dɔɔnin na Nji ne nimisara mun na e ni ne sigira dugu kelen na wa Nji nimisara yeli la sabula mɔgɔ o mɔgɔ i y'i kɔ da masakɛ kɔ la cɛ o cɛ y'a kɔ da la a y'u bɛɛ ni diɲɛ to Nji n'a fɔra e ni ne delilen no Nji ke e ni ne bɛna fara dusukasigo dan do deli ka gɛlɛn farali ma dɛ Nji. Mayama
hali kana joro hali kana siran foyi tɛ ne jinni sɔrɔ nka n tɛ se k'i jalaki sabu bɛɛ n'i ka faamuya don nin de ye ka faamu ye wa dugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen hakilina de ye nin ye nka ne ji b'a yira a la nti bila yan ka taa ko n ye mun de kɛ tuguni e ye mun de kɛ wa i ye kojugu min kɛ i bɛ ka taa ɲagata o de la min kɛra tɔw la o ɲɔgɔnna de bɛ ka kɛ k'i la bila yan ka taa Matu. Nam ko ke. Ma, u ye n ji minɛ san k'u bɛna taa faga. Komu? K'u bɛna taa faga. Ala. Ayi o tɛ se ka. Dugu cɛna musow n b'a dɔn nin tɛ laada kura y'aw bolo ni laada in bɛ yen ka kɔrɔ fɛn min ye n ci ye a ye dugu laadalafɛnw sɔsɔ ka dugu tana kɛ wa a ye masakɛ kankɔrɔbɔ ka fara o kan fana a dun fɔra ko n'i ye tiɲɛni kɛ dugu in na yan ɲangi kan ka boli kan de min kɛra tɔw la a ka kan o kelen fana de ka k'a la masakɛ kɔrɔfɔ b'i bolo kuma ɲɛna a fɔra cogo min na a bɛ kɛ ten n tɛ kura ye ne kɔrɔlen de ye nci ye ladara ko wuli ka ne masakɛ sɔsɔ fɛn min kɛra tɔw la o kelen de bɛ k'a la an bɛna dɔ sa mun ye tiɲɛ ye Masakɛ n den mago t'o hinɛ la a ye waleya jugu mun kɛ a tɛna se k'a ɲɔgɔn wɛrɛ kan n'i y'i sɔrɔ n senkɔrɔ n bɛ fa o fa dɔ la ka don i la hinɛ n den na i sabila subagamuso kɔrɔ bilalen musojugu den tɛ kɛ foyi y'a yɛrɛ kɔ n'i ye fɛn min ye baaraden na a bɔra balaba da o tuma mun de bɛ yen
Zan! F'i k'a dɔn k'a fɔ hadamaden i mɛn'i ka kojugu la togo o togo don dɔ a juru bɛ sara i yɛrɛ la n'i ye hakɛ mɛnɛ a taara berekɛnɛ ɲini bɛɛ ko da i kan fo ka t'i ka ɲɛnɛmaya ba i tɛ ɲinɛ ko min kɔ bi tɛ kɛ i n'a fɔ wulusu k'i kɛ i n'a fɔ falisu hali a tɛmɛ sisan yanni k'o kɛ o b'a sɔrɔ ɲɛ bɛ na de